aw bisimila don kibaru kan Kanta Media jasiraw kan ani aw min b'a la k'an lamɛn nin wagatinin na arajo Keleya ale ka fiɲɛ siraw kan foli ka lase aw ma Moti ana a lamini arajo Keleya bɛ laseli kɛ Hiji Tarawele ale tɔgɔ la Sugu o sanfɛ bakuruba la an b'a ladɔnna k'a fɔ Motikaw fɛ yen baɲumankɛla dɔ ale kɛra sababu malo tɔni caman nin k'o di maaw ma maaw bɛ k'a fɔ u bɔra Kwakuru nin kana bisimila minɛ Moti kunnafoni bɛna ɲɛfɔli kɛ a la n bɛ tila k'aw ladɔnna k'a fɔ Mali sɛnɛkɛla denmisɛnw ka tɔn ale ye kunnafonidi kɛ tarata min n'a bɛnna Otukalo tile 4 san 2026 kunnafoni bɛna ɲɛfɔli kɛ a la Jeliba Ase a tɔn maa ɲɛma ale ye kunnafonidi kɛ i n'a fɔ kunungo an tun y'a lase aw ma cogo min na bi an bɛna dɔ lase aw ma Kanta Media jasiraw kan aw bisimila don kibaru kan min bɛna lase balimakɛ Abdulayi Kanta fɛ an b'a ladɔnna k'a fɔ Motikaw fɛ yen baɲumankɛla dɔ a kɛra sababu ye malo tɔni caman k'o di maa ma maa minnu bɛ k'a fɔ u nana Motikaw fɛ yen nin ka bisimila minɛ nin maa ninnu u bɔra Kwakurukaw olu fɛ nin dɛmɛya wale a dira denmisɛnw ka dɛmɛya tɔnkulu min ni a bɛ Motikaw fɛ olu kɛra nin dɛmɛ in lasebaga ye a sebagaw olu ma sariya minnu sɔrɔla ka bɔ kɛnɛ kan ye olu filɛ nin Alhaji Bako Bacili ale bɔra ni suman tɔn 11 ni kilan ye ani donfini caman k'a di association des jeunes volontaires maaw ma u ka se ka nin kilan ni maa kofɔlen ninnu ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ a laɲininen don cogoya min na bawo association des jeunes volontaires pour la solidarité ale ye sifintɔ ye ala kama baara don olu ka baara kɛ bɛ bɛnbɛn ni ɲumanya kɛli ninnu mɔ yaasa ale bi n'a ka biya jamanadenw bɛ se ka kala ɲɔgɔn na cogoya min na ka ɲɔgɔn bɛn ayiwa bɛn ni keleya ka kala adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ o siratigɛ la an bɔra ka ja minnu sɔrɔ association des jeunes volontaires maaw ka secrétaire administratif a n'a kumakɛla Ase Kanitawo ale bɛ ɲɛfɔliw belebelew k'an ye n tɔgɔ Ase Kanitawo ne ye association des jeunes volontaires secrétaire administratif ye i n'a fɔ an b'a kalama cogo min na Kwakuru depuis le 4 juillet Kwakuru attaquera k'a tɔgɔ don na ka n'a bila fo le 24 bon Kwakuru kɔni bɛɛ wulila Kwakurukaw délégation ba de sera an fɛ Mopti yan dɔ fana taara Jeni Mopti yan minnu bɛ yan a dɔw filɛ nin ye Moti Hinde dɔw filɛ nin ye yan Burkina école Ibrahima Tembeli la dɔw bɛ Jɛnɛdaga école kɔnɔ dɔw bɛ Lazare la dɔw fana bɛ Petro Traoré la n'o ye Baburama ka station ye donc n'i ma taa ɲɛfɛ i ni ka don Madinɛkura kɔnɔ dɔw fana bɛ yen donc olu bɛɛ lajɛlen an y'a ye k'a fɔ degun b'u kan u ka dugu attaquera u y'u forcer k'u labɔ u ka dugu kɔnɔ u bɔra cogo di foyi t'u bolo hali galama ma bɔ n'a ye donc gɛlɛya b'u kan degun b'u kan donc an y'an kan sama an balimakɛ ma an ka cɛkɔrɔba n'o ye an ka PDG Elhadji Bako Bacili ale fana ye a kan bɔ an ma k'an jaabi ni jaabiko ɲuman ye ka se ka malo tɔn 11 ni tilan di an ma n'o bɛ taa bɛn 230 sacs ma an ka lajɛ an ka réparti familles ni ɲɔgɔn cɛ donc sɔgɔmada in na an nana école kɔnɔ Burkina yan ka se ka mɔgɔ ninnu fara ɲɔgɔn kan yan minnu bɛ Jɛnɛdagaw ka na minnu bɛ Cibo olu ka na minnu bɛ Lazare la u ka na an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan an ka sɔrɔ ka suma in tilan u ni ɲɔgɔn cɛ donc Kwakurukaw dɔrɔn tɛ Numbozokaw fana faralen b'u kan depuis salon Numbozokaw kɔni bɛ yan donc an y'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan yan sɔgɔmada in na an ka se ka balo in tilan u ni ɲɔgɔn cɛ ne fa assalamu alaikum e tɔgɔ ni jamu ka bɔ min n tɔgɔ ye Seku Kwanta ka bɔ min ayiwa an balimakɛ min ye dɛmɛ ka an ye bi sɔgɔma in na k'a ka d'aw ma malo tɔni 11 tilan i b'a sɔrɔ ka dugawu jumɛn kɛ a ye walima i yɛrɛ hakilina jumɛn b'i la k'a fɔ fɛn min bɛ yen ne kɔni bɛ dugawu kɛ a ye yarabi ala ka nafolo jiidi amina a ye bɔ nafolo min ala ka dɔ fara a kan amin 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 a ye dɛmɛ min kɛ a ye a y'a seko kɛ yarabi yarabana ala k'a kɛ sini kɛnɛya di ala ka sini kɛnɛya d'a ma amin amin sabu anw bɛ yɔrɔ min na sisan maa o maa n'a ye dɔrɔmɛ d'a ma ala yɛrɛ de b'o sara tiɲɛ na a y'a seko kɛ yarabi ala ka nafolo jiidi ala k'a barika ala ka ɲɔgɔnna wɛrɛ caman jira an na min den an ma bi ka tila ni ɲɔgɔn cɛ i b'a sɔrɔ ka dugawu jumɛn k'a tigi ye a tigi ye malo tɔn suma malo kisɛ tɔn 11 ale ni kilan k'a ka kilan aw minnu y'aw sigiyɔrɔ bila ka waati ka kɛ ni
waati yɛrɛ gɛlɛya kɛ cogoya ye ayiwa bisimila dɔw kɛ ni foli k'a ɲɛ ani baraji wo ala k'a bila a ka miizaani na amina yarabi ala ka kɛnɛya di amin ala ka sini kɛnɛya di amina ala yarabi ka labanko ɲuman d'a ma amin amin ala ka jamana in basigi amin ala ka hɛrɛ kɛ jamana in na amin amin ala ka na jamana in segin kɔ amina yarabi an ka finitigiw an b'u fo an ka peresidaw fo an bɛ mɔgɔ bɛɛ fo silamɛ jama bɛɛ fo a diyara an ye a diyara an ye ala k'a sara ni hɛrɛ amin amin assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ageto k'i tɔgɔ ni jamu fɔ an ɲɛna ne tɔgɔ Kasum Tenentaw Kasim ayiwa bi sɔgɔmada in na an bɛ Burukina Mopti yan nɔ an balimakɛ dɔ Moptika dɔ a ye dɛmɛ kɛ min ye malo tɔn 11 tilan ye ko k'a di mɔgɔ minnu y'u sigiyɔrɔ bila ka sabu kɛ ni degun ye minnu sɔrɔ nin waati da in na Kwakuru a Nunu i b'a sɔrɔ ka dugawu jumɛn kɛ a tigi yɛrɛ ye Moptika don non a diyara n ye a bɛnn'a ma n'ala kɛ ala lajarabi y'i sɔrɔ i sera ka bɔ i sigiyɔrɔ la ka taa sigiyɔrɔ wɛrɛ an sigiyɔrɔ bɛnna Mopti de ma ala y'a kɛ maa min ye ŋaniya ɲuman ta ka na dɛmɛ don an la ni nin suma hakɛba ye an bɔra Kwakuru de ka na yan vraiment maa min ye nin hakɛ lasɔrɔ ka na nin dɛmɛ don an la kuma wɛrɛ t'an fɛ ka foli ni barika da k'a ye a taara nafolo min na ala k'a jiri ka taa ala k'a ka denbaya sabati a n'an ta bɛɛ merci beaucoup kuma ɲini jamu gɛrɛn kɔrɔ dɔn na wala i bɛ kamera lajɛ ayiwa ka bɔ Kwakuru dɛmɛ min n'a kɛra aw ye sisan nɔ an balimakɛ dɔ ye malo tɔn 11 ni tilan di k'a ka di Kwakurukaw ni Nukaw ma i b'a sɔrɔ ka dugawu jumɛn kɛ a tigi ye ala diyara n ye a bonyana ma yarabi a y'a kɛ kun min kama ala de b'a dɔn ala k'a sara amina a y'a kɛ an minnu ye a diyara n ye fo k'a dama tɛmɛ parce que an bɔra an sigiyɔrɔ la an nana yan se t'an ɲɛ dabali t'an bolo min kɛra sababu ye k'i dɛmɛ i bɛ barika da ala ye ka barika da o tigi yarabi ala k'a ɲɔgɔnna caya ala k'an yɛrɛ sɔn an ka sɔnbaw sɔn ani cɛ ani baraji Mali Sɛnɛkɛla denmisɛnw ka jɛkulu ale ye kunnafoni kɛ tarata don min n'a bɛnna utukalo tile 4 san 2026 a kɛra Mayembugukaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnna Mayembugu ale mairie kɔnɔna na ɲɛfɔli kɛra tɔn sigikun o kan ɲɛfɔli kɛra bɛn ani keleya cɛfɔ ani kanbɛn k'o ɲɛsin jamanaden kelen kelen ma ɲɛfɔli kɛra dɛmɛya wale k'a ɲini ka ɲɛsin jamana maa ɲɛmaw olu ma ka tila ka dɛmɛ ɲini jamana maa ɲɛmaw fɛ olu bɛ se ka kɛ sababu ye u ka nin dɛmɛya wale u ka nin kunnafoni di a bɛ se ka lase jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ cogo min na ninnu kɛra baro in dakun ye nin don kɔfɔlen na an sera minnu sɔrɔ ka bɔ a kɛnɛ kan ye olu filɛ nin ne tɔgɔ ye Abubakar Yonu u bɛ wele ko Jite ne ye AZESMA ka lasigiden min bɛ kuma cɛfɔ ani kanbɛ kan ani lakana kan lamɛnbaa jɛkulu ni filɛlikɛbaa jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw minnu nana kɛ sababu ye k'an ka kuma lase yɔrɔ la anw sen tɛ se ka se yɔrɔ min k'aw fana fɔ k'aw tanu k'an waleɲuman dɔn cɛfɔ ni kanbɛn an ka jɔyɔrɔ y'a la min na o ye ka maliden bɛɛ lajɛlen wele Mali région 19 ka bɛɛ lajɛlen wele k'an bolo di ɲɔgɔn ma ni ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka da kan an ka faamaw y'a jira k'a fɔ ka faamaw fana fo nin yɔrɔ la kosɛbɛ kosɛbɛ an ka Général Assimi Goïta a n'a jɛɲɔgɔnbaw k'u bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya Sadio Kamara k'ale fana fo k'a fɔ ala ka hinɛ ala ka yafa ma a y'a ka layiru min di fasoko la a tor'o la ala ka fara Sayidu Su kan an ka ɲɛmɔgɔba u y'u bolo dayɛlɛ maliden bɛɛ lajɛlen k'a fɔ sigi ka fɔ ani cɛfɔ ni kanbɛn olu bolo dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen hali sisan k'a ɲini an balima minnu ni marifa b'u bolo an balimaw de don ka taa kan malidenw b'u la ni hakili fili y'u sɔrɔ u ka segin u ka kanda ma u ka marifa bila u ka na an ka sigi an ka fɔ kɛ an ka sigi ka fɔ kɛ an ka bɛnkan kelen kan ka da ka sigi ka fɔ ye damu ye laɲini min b'an na nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ anw ye sɛnɛkɛla denmisɛnninw ye an ka basi yɛrɛ ye sɛnɛ mɔni ani yiriforo baaraw ani bagan maraw c'est à dire jamana yɛrɛ bɛ se ka bɔ kɔngɔ la cogo min ka da kan kɛlɛ bɛ kɔngɔ bin jamana kan ni kɛlɛ ye kɔngɔ bin kɔngɔbatɔ mago tɛ maloya la an ka jɛ an ka faso baara an ka sɛnɛw yiriwa an ka mɔni yiriwa an ka yiriforo baaraw yiriwa an ka bagan mara yiriwa pour que Mali bɛ se ka tɛmɛ diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen kan o y'an ka hakilila fangaba yɛrɛ ye
ka fara cɛfɔ ni kan bɛɛ kan. Ne tɔgɔ ye Sidi Usmane Arama. Ne ye o ka bange de. Warimisɛn mun bɛ sɔrɔ o bɛ bila ne ka bolo kan inshallah. O tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ foli kɛ bɛɛ ye inshallah. An ka jɛkulu mɔgɔw an b'u fɔ k'u barikada. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ye fara ɲɔgɔn kan kɛ an ka foli di jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ an ka faamaw fo k'u barikada k'u waleɲuman dɔn o ka baaraw la. An bɛ alimamiw fo ani dugutigiw an ka foli b'u bɛɛ ye ani kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu nana k'an fara an ka baaraw kan an bɛ foli ɲɛsin aw fana ma. Sɛnɛkɛla denmisɛnw n'a fɔra ko hakilisigi o ye bɛn de. N'a fɔra ko bɛn dunkafa bɛ wele o la. N'a fɔra ko dunkafa a bɛ sɛnɛ ko fɔ a bɛ mɔni ko fɔ bagan marala bɛ dɔ la. Donc denmisɛnw u ye u yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan ka hakili sɔrɔ walasa ka nin kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin maliyɛn bɛɛ ma. An kan ka olu fo k'u barikada. An ka laɲini belebeleba kun ye o ye. Ne ye Maɲaɲare ye bɛɛ bɛ n wele ko Pupaɲare ka bɔ Maɲanbugu. Donc an ye sɛnɛkɛla denmisɛnw ka jɛkulu ɲɛmɔgɔ dɔ ye. Donc an bɛna ka kuma sɛnɛ kan. Donc n b'aw fo aw minnu nana an ka kumakanw ta ka jɛnsɛn jamanaden bɛɛ bɛ se k'a lasɔrɔ cogo min na an b'aw fo fɔlɔ. Foli filanan an b'o di an ka dugutigilakaw ni alimamiw ma. Donc nin yɔrɔ la an tɛ se ka kuma ta ka fɛn n'an ma gouverneur fo ale min y'an dɛmɛ ka an ka récépissé bɔ k'a di an ma. Sɛnɛkɛla denmisɛnw bureau b'an bolo a mɛnna mais an ye récépissé sɔrɔ a ma mɛn fɔlɔ. Donc a sɔrɔla ni gouverneur ka dɛmɛ ye parce que a y'a ye ambition min b'an na a y'an dɛmɛ pour que an ka se ka an ka récépissé sɔrɔ. O fɛnɛ n'i y'a ye an ɲɛsin sɛnɛ ma an b'a dɔn k'a fɔ ko in bɛɛ laban ye sɛnɛ de ye. N'i y'a ye kɛnɛya sɛnɛ hali balawu kɛlɛ jugu min filɛ an bala nin ni dunkafa sabatilen don ko bɛɛ b'i ka baara kɛ a ka ca Ala fɛ an bɛ kɛlɛ min kɔnɔ bi an tɛ k'a kɔnɔ. Donc an bɛ bɔ ka kuma ni ɲɛmɔgɔw ye vraiment a ka d'an ye sɛnɛ ka ta ba la parce que anw de ye sɛnɛkɛlaw ye bi. Sɛnɛ b'an bolo cogo min na Mali kɔnɔ ka kɔrɔ depuis anw ka dɔgɔ. O de ye dabanikurunin ni saridabaw ni tracteurs ye. Bon diɲɛ dun développera ka se état min ma sisan. Ni jamana ɲɛmɔgɔw n'u m'u hakili to sɛnɛ la ka matériel kuraw ɲini ka na di jamanadenw ma. Diɲɛ bɛ ka taa situation min na bi hadamaden barika de bɛ ka ban. Fɛn min bɛ baara kɛ bi o ye mansinw de ye. Ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ u bɛ se ka jamanadenw dɛmɛ cogo min na ka sɛnɛ yiriwa. Malo tututu i bi fɛn o fɛn dɔn i jɛgɛ mara o i biga mara o a bɛɛ bɛ balo sɛnɛ kelen in de la. Kaba ni fɛnw de bɛ di jɛgɛw ma o de bɛ di misiw ma o de bɛ di sagaw ma. Donc ni fɛn fɛn bɛ sɔrɔ o bɛ ɲɔgɔn dafa de ani yirituru biga mara vraiment an ka laɲini de y'o ye bi jamana ɲɛmɔgɔw k'u kɔfilɛ jamanadenw na. An bɛ situation min kɔnɔ bi n'u ye sɛnɛ don ba la ka sɛnɛ valoriser walahi an bɛ hôpital jɔba min na dɔ bɛ bɔ a kota la parce que dunkafa a mana sabati yɔrɔ o yɔrɔ kɛnɛya bɛ sabati. N'i y'a ye bi banabagatɔ ka ca an bolo fɛn tɛ kɔnɔbara la o. Donc ni fɛn tɛ kɔnɔbara la e k'e bana y'i minɛ fura bɛ taa ta ka fara kɔngɔ kan. Donc a bɛ bana de juguya ka taa fɛ. Donc fɛn min bɛ se k'an kisi nin bɛɛ ma bi o de ye sɛnɛ ye. Vraiment an kɔni bɛ min fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye u k'a lajɛ. Bureau sigira sisan an yɛrɛ y'a baaraw kɛ parce que anw déléguera quartier kɔnɔ ka taa commune kɔnɔ. Donc bureau sigira sisan APCAM bureau ba yɛrɛ sigira sisan. An bɛ min fɛnɛ fɔ ɲɛmɔgɔ tɛmɛlenw ye ani min nana sisan. K'a fɔ k'an nana an y'a fɛn monopoliser k'a k'an kelen ye quartier tɛ bɔ a kalama fɛn min gouvernement ye dɛmɛ min kɛ fɛn min kɛ quartier tɛ bɔ a kalama k'u b'a monopoliser ka bɛn u yɛrɛ ma an tɛ n'u to yen ten dɛ. An bɛ bɛɛ de suit sisan. N'i y'a kɛ ka ɲa an b'i tanu wa an bɛ tugu i kɔ. Mais n'i m'a kɛ ka ɲa i bɛ se ka bɔ yen cogo min na mɔgɔ wɛrɛ ka na min bɛ se ka sɛnɛ la développer ka bagan mara la développer an b'o ɲini k'o bila i place la. Ne tɔgɔ ye Dawuda Abel Traoré. Donc an ka tɔn n'o ye association des jeunes agriculteurs du Mali. Donc ala kɛ en tout cas n balimaw jɛra ka danaya ta ne kan ka ne kɛ o ɲɛmɔgɔ ye n'a b'a fɔ ma an ka bamanankan na ko président.
donc mɔgɔ minnu bɔra yen o y'a ɲɛfɔ cogo min na effectivement o y'an ka baara ye an ka baara bolilen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dunkafa bɛ se ka sabati cogo di Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na sabula n'i ko ko dunkafa i ko ko baara de i ko ko baara b'a ko dugukolo baara bagan baara jɛgɛ baara donc o kɛbaga ɲuman ye jɔn ye denmisɛnninw de don donc raison pour laquelle an kɔni fana farala ɲɔgɔn kan donc an bɛ nin hakilina nin ta ka nin baara nin kɛ sa cogo min na dunkafa ka se ka sabati fɔlɔ ka daminɛ Kayi ka taa fo Kidal o ye fɔlɔ ye filanan a ka se ka kɛ sababu ye denmisɛnnin minnu bɛ ka fɔ mɔgɔ minnu kalanna ani mɔgɔ minnu ma kalan donc san'an k'a fɔ k'a fɔ k'an b'an bɛɛ ban nin da biro kan an k'a dɔn k'a fɔ ko yɔrɔ wɛrɛ bɛ yen min bɛ se ka mɔgɔ kɛ fɛn ye ni biro kɔnɔna tɛ donc mɔgɔ caman de bɛ yen sɛnɛ bagan mara jɛgɛ mara wali mɔni ka fara bayɛlɛmali kan n'an b'a fɔ ko la transformation agroalimentaire o ye mɔgɔw kɛ millionnaire ye ka mɔgɔw kɛ fɛnw ye k'a sɔrɔ u ma kalan donc fɔlɔ ɲare bɔra k'a fɔ cogo min na tiɲɛ don kɛnɛya fɔlɔ ye dunkafa ye mais dunkafa ye fɛn bɛɛ de o misala fɔlɔ ye min ye hali n'i y'a sɔrɔ k'a fɔ n'an tɛ se ka bɛrɛ fɔ a la a fɔra ko an ka jamana ɲɛmɔgɔ dɔ tɛmɛna ka kɔn bi ɲɛ n'o ye Musa Tarawele k'a ye Mali mara san 20 ani kɔ kɔnɔna na mais o san 20 kɔ la ko Mali ma taa ɲɛ mais munna malidenw ma wuli sabula waati kɔngɔ de tun tɛ mɔgɔ la mɔgɔ kun falen don donc bi min ye jamana ɲɛmɔgɔ ye ale ye denmisɛn ye i n'a fɔ anw yɛrɛ fana denmisɛn ye cogo min na hakɛto bɛ kuma la nka a fana jigi bɛ anw kan anw fana jɔyɔrɔ ye mun ye an jɔyɔrɔ ye nin de ka fara ɲɔgɔn kan ka daminɛ Kayi ka taa bila fo Kidal Mali denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen an fana bɛ jɛ ka fara ɲɔgɔn kan an fanga kɛ kelen ye ka se ka sɛnɛ don da la i n'a fɔ tɔw y'a fɔ cogo min n'a fɔra ko sɛnɛ k'i biri ka sɛnɛ dɔrɔn kɛ o tɛ sɛnɛ bɛ a la bagan mara bɛ a la mɔni bɛ a la yiriforo baara bɛ a la bayɛlɛmali bɛ a la a dɔw la hali minnu b'an ka sɛnɛkɛminɛnw dilan dabaw bɛ o la a tɔgɔ sariw bɛ o la o n'a ɲɔgɔnna camanw donc an b'a fɛ k'o bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan maintenant an ka se k'an fanga di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ ka se ka bɛn ni kelenya fɔlɔ k'o sabati dunkafa tɛ yɔrɔ o yɔrɔ ɲɔgɔn faamu tɛ yen yɔrɔ la donc mais nin baara bɛɛ lajɛlen kun ye mun ye ka se ka an ka marabagaw dɛmɛ baara bɛ se ka nɔgɔya ma cogo min na an tɛ marifatigiw ye dɛ wa an ma ɲini ka kɛ marifatigiw ye minnu y'a sugandi ka kɛ marifatigiw ye ni marifa bɛ olu bolo olu n'u jɔyɔrɔ de don hali sisan an tulo b'a la k'a fɔ ko mɔgɔ dɔw tora fan dɔw fɛ dugu dɔw bɛ ka ci jɔnni bɛ ka taa olu nɔfɛ waati min na an bɛ ka boli ka don so kɔnɔ ko san bɛ ka na i b'a sɔrɔ olu bɛ ka boli ka taa kungo kɔnɔ fo ka taa san kɔrɔ fo ka taa tile kɔrɔ donc o kɛra olu ka baara ye an kɔni t'a fana ka se ka sɛnɛ de kɛ ka se ka kɔngɔ bɔ jamana kɔnɔna la donc an b'a ɲini an balima bɛɛ lajɛlen fɛ cɛ bɛ a la muso bɛ a la denmisɛn bɛ a la maakɔrɔ bɛ a la donc an yɛrɛ ɲɛ b'a la an ka faamaw bɛ ka baara kɛ cogo minnu na ka daminɛ Kayi ka taa bila fo Kidal an b'a ɲini bɛɛ fɛ an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka se ka sɛnɛ don da la an bɛ sɛnɛ don da la cogo di fɔlɔ k'an ka marabagaw dɛmɛ mais n'i y'a sɔrɔ k'a fɔ ko an mago bɛ fɛn min na ni o ye degun ye yaasa cogo min na o bɛ se k'an dɛmɛ an ka baaraw la mansin bɛ o la disama moteur bɛ o la sumansiw bɛ o la i n'a fɔ les semences améliorées donc an b'a fɔ an ka marabagaw ye bi n'i ko ka se ka bagan mara kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ fɛn dɔ bɛ yen bagan dumuni ko de kɛlen bɛ Mali kɔnɔ gɛlɛya kosɛbɛ o b'a fɔ o ma ko herbe à éléphant ministre min bɛ ko Yubaba o bɛ ka na ni herbe à éléphant pour que ka se ka bila ka taa Mali région bɛɛ lajɛlen na mais mun kɛlen don k'a gɛlɛya ma kɛlɛ de kɛlen don k'a gɛlɛya ma tɔnɔ bɛ se k'o kɛlɛ nin ban an denmisɛnninw de don mais munna an denmisɛnninw kɛlen don k'an ban ka taa fara Yubaba kan ka taa fara sɛnɛ ministre kan ka taa fara jamana mɔgɔba dɔ kan k'u dɛmɛ jamana basigi la c'est parce que mɔgɔ dɔ de bɛ kɛrɛfɛ minnu bɛ ka kɛlɛ kɛ kɛlɛ ma na segin kɔfɛ de kɛlɛ tana taa ɲɛfɛ an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an ka fara ɲɔgɔn kan k'an fanga di ɲɔgɔn ma ka dɛmɛni kɛ sani ka bɔ kuma la Papa Ɲare y'a fɔ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka di gouverneur ma n'i y'a mɛn ko jɔnni kunna i b'a fɔ sababu ɲuman mais an bɛ foli di kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka dugutigiw ka ɲɛmɔgɔ ma n'o ye Banankabugu dugutigi ye n'a bɛ fɔ o ma ko Mafin Tarawele an bɛ Mafin Tarawele fo an filɛ nin ye Maɲanbugu de ye an bɛ Maɲanbugu dugutigi fana fɔ n'o ye Madu Keyita ye donc gouverneur folen kɔfɛ n'o ye Abdoulaye Kulubali ye a ye mɔgɔ dɔ bila an ɲɛ an n'o ye baaraw kɛ n'o ye Bayiri Jakite an bɛ Bayiri fana fɔ faama fɛn fɛn bɛ yen u y'an dɛmɛ u se la wa u ye mɔgɔ fɛn fɛn bila an ɲɛ ko k'an dɛmɛ bɛɛ ani kelenya bɛ se ka na cogo min na denmisɛnninw bɛɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo minnu na denmisɛnninw Asimi kulo bɛ aw bɛɛ la Asimi kulo bɛ aw la a ka laɲini min ye bagan mara la sɛnɛ la n'aw mago b'a la k'a fɔ ko Asimi k'a kɛ aw ye a b'a kɛ aw ye an farala ɲɔgɔn kan o cogo de la an ka bureau bɛ Mali région bɛɛ lajɛlen na ne tɔgɔ Umaru Dunbuya an b'an ka jamana ɲɛmɔgɔw fo k'u fo k'u barikada sɛnɛ hukumu kɔnɔ an kan ka sifini denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen de kan k'i ɲɛsin sɛnɛ ma bi an bɛ yɔrɔ min na bi Mali bɛ dingɛ o dingɛ kɔnɔ an bɛ yɔrɔ min na bi kɔngɔ de bɛ maliyɛn na kɔngɔ bɛ maliyɛn na parce que an bɛɛ ko an ye kalan min kɛ an k'o baara sɔrɔ bon o baara sɔrɔli o ma nɔgɔn Mali kɔnɔ an ka ɲɛsin an ka dugukolo ma dugukolo tɛ mɔgɔ janfa bon o hukumu kɔnɔ an y'an sigi k'a lajɛ
an ka sifi denmisɛnninw minnu bɛ tewuli la karew kɔnɔ minnu bɛ gɛrɛnsigiw la gɛrɛnsigi bɛ se ka dabila cogo di an ka ɲɛsin an ka dugukolo ma parce que n'i y'a mɛn jamana i ko dun ka fa n'i y'a mɛn jamana kɔnɔbara de falen don ni kɔnɔbara ma fa hakili sigi tɛ na o de kosɔn an y'an ɲɛsin ka se ka daminɛ Kidali fo Bamakɔ yan c'est comme Mali région bɛɛ lajɛlen an y'a bɛɛ recruter an ka bureau sigilen don a bɛɛ la walasa sɛnɛ ka se ka don da la cogo min na. Ne tɔgɔ ye Mafila Sangare jɛkulu in kɔnɔ ne ye secrétaire administratif ye an ka jɛkulu in tɔgɔ ye AJASMA Association des jeunes agriculteurs au service du Mali. Sisan komi an tun bɛ bolokoli la pour que an ka papiers ɲini ni gouvernement bɛ se ka baaraw kɛ gouvernement jɛɲɔgɔn bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na Mali fan 14 na o bɔlen kɔfɛ an ye papier sɔrɔ n'o y'an ka récépissé donc an représenté no komi tɔɲɔgɔnw fɔ cogo min na Mali région bɛɛ lajɛlen na de Kayi à Kidal bon komi u ye caman fɔ base in kan ne bɛna kuma yɔrɔ min kan o de ani gouvernement bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na an y'a yira gouvernement la association in bɛ ka yira gouvernement la ko k'a fɔ de mɔgɔ wɛrɛ bɛ yen mun bɛ ka kɛlɛ kɛ pour que kɛlɛ ka ban ni min ni marifatigiw tɛ kelen ye o ye anw association minnu bɛ récépissé in sɔrɔ sisan parce que région bɛɛ la presque an ye assembléw kɛ ka ban ka kuma ɲɔgɔnyaw k'an ni jeunes ni ɲɔgɔn cɛ donc o yɔrɔ kama nin fɛn in bɛ ka kɛ cogo min na ni lancement ye komi lancement ni nin kɛra sisan an bɛna nin kɛ région bɛɛ lajɛlen na donc an b'a ɲini gouvernement fɛ a bɛ se k'an dɛmɛ cogo min na pour que an bɛ se k'o waleya ninnu teni région 19 bɛɛ kɔnɔ bon a kɛ kun caman b'a la an ni denmisɛnninw minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ n'an taara région na a mana kɛ cogo cogo an bɛ dɔ sɔrɔ ka fara an yɛrɛ kan an ka bureau sigilen bɛ a bɛɛ kɔnɔ déjà an ka bureau sigilen bɛ a kɔnɔ déjà donc an kun ye o baara ɲɛbilaw kɛ yan'an ka récépissé sɔrɔ donc an ye récépissé sɔrɔ mun na an kɔni an tɛna jɔ tuguni an ka baara de dayɛlɛlen filɛ. Ne ye Ibrahima Kalilu Sangare ye n bɛ ka Banankabugu dugutigi représenté nin kɛnɛ kan n'o ye Mafin Tarawele ye. Dugutigi ka cikan tɛ dɔwɛrɛ ye parce que n'i ye association yɛrɛ ta k'a lajɛ a bɛ komi n'a fɔ association yɛrɛ nana ka na dɔ bɔ dugutigiw ka ci de la parce que mun na dugutigiw n'i ye a ta k'a lajɛ dugutigi kɔrɔbayalen cayara dɔɔnin mais ni denmisɛnninw ye hakili sɔrɔ ka u cɛsiri k'a fɔ bon anw bɛ yɔrɔ minnu na sisan ala m'anw garijɛgɛ marifa t'a la anw tɛ se ka dɔwɛrɛ kɛ mais an bɛ fɛ dugu ka fa kɔnɔ ka fa dun ka fa ka sabati bon ni mɔgɔ min nana dun ka fa sabati o ye dugutigi ka baara ban sinon ne ma jɔdaba wɛrɛ ye dugutigi la bilen dun ka fa kɔ bon an kɔni bɛ min ɲini dugutigiw fɛ komi ne bɛ ka min yɛrɛ représenté ale ye Mafin Tarawele ye ale y'a garijɛgɛ kɛra commune 6 dugutigi 10 ani kɔ bɛɛ parce que quartier kuraw farala kan olu bɛɛ ka président ye ale ye bon o bɛn kama nin ko in bɛ ka kɛ bi Maɲanbugu mais Maɲanbugu dugutigi tɛ kuma yan Banankabugu dugutigi de bɛ kuma yan pour que k'a yira k'a fɔ bɛn de bɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ bon o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an ye denmisɛnnin minnu filɛ nin ye ni sifinnakaw don ala y'a kɛ garijɛgɛ fila ye garijɛgɛ fɔlɔ an ka masakɛ yɛrɛ sifinnaka don jikura kɛ a bɛ engagé waati min na a y'o fɔ ko n'ale échouera sifinnakaw de échouera a ko kuma ni dɔw y'o ta ka baara kɛ n'u ye k'u yɛrɛ y'o sifin kɔnɔ ka fɔ bon komi masakɛ ye nin fɔ an b'a dɛmɛ n'i tɛ kafiri kɔni ne kɔni fɛ o k'an ka dɛmɛ peut-être hadamadenw n'i bɛ mɔgɔw hakilinaw tɛ kelen ye sinon u ma don a la bi ma masakɛw bila yen fɛn fɛn filɛ nin kɔnɔ bi a bɛɛ y'a sɔrɔ a waati u bɛ se ka ko dɔ kɛ mais u nana ye u sifinna ɲɔgɔn dɔ u ye nin kuma fɔ o de kɛra sababu ye ka ja d'u ma ka courage d'u ma pour que u ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka wuli ka dun ka fa sabati donc an bɛ min ɲini dugu bɛɛ lajɛlen fɛ n'o ye dugutigiw bɛɛ ye u tulo bɛ na u ka président tɔgɔ la bɛn kɛra fɛn minnu kan o ye ka duguden bɛɛ sensibiliser bɛɛ k'i cɛsiri ka fara ɲɔgɔn kan ka na ni bɛn ye dugu in kɔnɔ dugu in bɛ se ka suma i mana dun ka fa sabati cogo cogo ni siran bɛ yen a bɛ gɛlɛya an bɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ fo ka gouvernement bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ gouverneur fo ale min ye a dɔn k'a fɔ ko ni
denmisɛnnin ninnu ye dugutigiw ka cidenw de ye a y'a dɔn ko nin denmisɛnnin ninnu ye dugu bɛ dugu de ka ci la ka u yiriwa k'u bisimila ye u sera an ma n'a a ye bonya fɛn fɛn yir'u la u y'a bɛɛ fɔ an ɲɛna donc an bɛ denmisɛnnin ninnu kɔ bi an b'u kɔ sini ni ala sɔnna an b'a ɲini ala fɛ ala ka latɛmɛ ko ɲuman nɔgɔya farikolo ɲɛnajɛ nasiraw la i n'a fɔ kunungo don kibaru la an tun y'a lase aw ma cogo min na dolanci tɔnkulu jeliba ase ale ma ɲɛma a ye kunnafonidi a kuntala janyana kosɛbɛ an tun ye tako fɔlɔ k'o lase aw ma bi a tako filanan an bɛn'o lase aw ma sira minnu sɔrɔla ka bɔ a kɛnɛ kan olu filɛ nin i b'a dɔn n'i nana ne kun ye vice président de ye vice président ni président tɛ kelen ye i y'a kɛ cogo cogo mɔgɔ dɔ b'i sanfɛ ɲamile wagati laban na a ye baara kalifa mɔgɔ caman ma ɲɔgɔn fɛ an ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni élu la don min na n ko bɛɛ ka tɛmɛ n'i ka baara ye mɔgɔw m'a faamuya mɔgɔ mana ne ye don o don président bureau kura sigi ko tɛ ten o i bɛ na i b'a lajɛ i bɛ baara daminɛ i bɛ mɔgɔw ye baara la i bɛ mɔgɔw lajɛ i bɛ bɛɛ ka baara kɛcogo lajɛ n'i y'o lajɛ ka ɲɛ tuma min na mun ye mun kɛ e b'a dɔn quoi mun ye mun kɛ baara la e b'a bɛɛ dɔn o kosɔn ne y'o san kelen bɛɛ kɛ observation na bamanankan fɔlɔ b'a fɔ i y'o san kelen kɛ jateminɛ la mɔgɔw lajɛ voilà n ye bɛɛ jateminɛ bɛɛ bɛ ka baara kɛ cogo min na mɔgɔ mun bolo wililen yɛlɛlen don mun bolo jiginnen don mun ta ye ko wɛrɛ ye n y'a bɛɛ jateminɛ ne bɛ jeliba kɔnɔ ne bɛ mɔgɔ bɛɛ lamɛn ne bɛ bɛɛ lamɛn jeliba kɔnɔna na mun ka di ne ye tɔn kɔnɔ n'i bɛ se baara min na n y'a fɔ mɔgɔw ye don o don n'i bɛ se baara min na ni baara ɲuman de don a kɛ ne b'i kɔ maintenant mun man di ne ye e ka baara tɛ mun ye ka wuli ka t'i pan k'i bila o la ne tɛ bɛn n'o ye quoi ne ye mɔgɔ bɛɛ ta taabolo lajɛ kunu ne ye décision signé comité exécutif kura bɛ jeliba bolo an sigilen filɛ yɔrɔ min na comité exécutif kura bɛ jeliba bolo voilà n ye mɔgɔw lajɛ baara la n y'a jateminɛ mun bɛ se baara mun na mun ye mun yira san kɔnɔna na ni remerciement don a bɛ komi ni remerciement de don parce que karisa i ye baara kɛ e ni nin yɔrɔ nin baara ka kan mais n ma da o ma dɛ ne ye sɛbɛn bɔ mɔgɔ mɔgɔ bɛ bureau kɔnɔna na bɛɛ ka baara détaillé don k'a f'i ye parce que o de b'an jɛ n'i ye min ye i ka poste ye min ye e kan ka min fana kɛ e kan ka min kɛ a sɛbɛnnen don a bɛ sɛbɛn ka di bɛɛ ma comme ça bɛɛ b'i ka couloir kɔnɔ ka taa si tɛ yɛlɛ si kan ayi fereke ɲagami t'a la donc bureau kura in na sa o de kɛra wa bureau kura in na o de kɛra décision kelen n y'a ta bureau mɔgɔw aw tɔgɔ filɛ nin ye décision filanan bureau mɔgɔ fɛn fɛn kan ka baara o baara kɛ k'a daminɛ président na ka taa bila fo bureau mɔgɔ laban na bɛɛ ka baara détaillé don a kɔnɔna na n b'a cari fɛn dogota tɛ jeliba den bɛɛ bɛ n'a ye baara bɛ kɛ cogo min na sa jeliba kɔnɔ comme ça mun ye o b'a ka baara kɛ ŋunuŋunu kuma ni fɛnw bɛ dabila kɛrɛfɛ n ye conseil d'administration mɔgɔw fana nommé awɔ n y'olu fana nommé conseil d'administration awɔ o fana ni comité exécutif o ni comité exécutif tɛ kelen o bɛ comité exécutif sanfɛ i tɛ danfarani kɛ an filɛlibagaw n'a lamɛnjɛkulu la parce que anw caman bɛ anw ma kalan comité exécutif ani conseil d'administration danfara jumɛn de bɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔw b'a kuma mɛn kuma caman k'a bɛ conseil d'administration la sisan conseil d'administration n b'a fɔ ka nɔgɔya Karonga ye conseil d'administration kɛ en gros mɔgɔ mun n'i bɛ don conseil d'administration na i bɛ wari sara 750 000 francs san o san awɔ san o san o b'i don conseil d'administration na walasa i ka don ale la mais keke ka taa na a kɛra peut-être wari sɔrɔ ɲini de ka na tɔn kɔnɔna na mais conseil d'administration tɔn kan ka taa sira minnu fɛ ale de b'o tracer comité exécutif bɛ sɔrɔ k'o baara kɛ voilà o de ye conseil d'administration ka baara ye
jeliba kan ka stratégie mun bɔ ale de b'o défini ɲɛtaga siraw bɛ cogo min na jeliba la conseil d'administration de b'o fɔ sisan comité b'o baara kɛ comité bɛ se ka baara fana conseil d'administration bɛ o fana jate minɛ a kɔfɛ k'a kɔlɔsi a kɔfɛ mais n bɛ tiɲɛ fɔ aw ye jeliba texte majɛ caman de b'a la ne nomera dɔrɔn ne ye mɔgɔ bila n k'u ka baara kɛ texte kura kan bon ɲamile tun y'a ɲɛmɔgɔ ye ɲamile y'a baara kɛ a y'a baara di yan mais ne yɛrɛ y'a jate minɛ saison kɔnɔna na n'i ko i bɛna ni texte falen ye a kuma tan ni ka segin bɛ caya temps ko b'a la tout ça ɲamile ye texte mun labɛn n ye secrétaire général adjoint dɔ b'an bolo ale ka baara yɛrɛ bɛ baara la texte ko yɛrɛ de la n bɛna passer ale ka bolo kan fɛn minnu kan ka fara kan an b'olu fara kan n'an y'o fara kan an bɛ yaala comitéw ni ɲɔgɔn cɛ jeliba comitéw ni ɲɔgɔn cɛ ka texte ni yira bɛɛ la bɛɛ k'a faamuya ni bɛɛ y'a faamuya tuma min na n bɛ assemblée convoquer pour ka texte adopter fɛn kelen bɛ yen sisan décision fila de bɛ jeliba bolo k'a ta fédération ye cahier de charge bɔ équipe bɛɛ aw kan ka kɛ société de ye fédération o bɔ déjà awɔ tɛ o papier de bɛ baara la u kun ko k'a kɛ yɛrɛ sa yanni saison ka daminɛ tɔn bɛɛ jɛra ko non a tɛ se ka kɛ sisan an ka mais san wɛrɛ saison tɛ se ka daminɛ ka sɔrɔ a ma kɛ fo tɔn ka kɛ de i n'a fɔ jago entreprise bɛ cogo min na tɔn kan ka kɛ ten solution fila association bɛ yen san an b'o ci k'o bila kɛrɛfɛ ka société dayɛlɛ mais ni société dayɛlɛ la jɔn de bɛ kɛ capital kɔnɔna na n'i ko i b'o kɛ jeliba la kuma ka ca kojugu jɔn de bɛna kɛ capital kɔnɔna na peut-être n'i b'a kɛ cogoya dɔ la mɔgɔ dɔw bɛna ni wariba ye dɔrɔn a ye tɔn ta o kɛra a ta ye quoi ne ka fɛla t'o ye voie filanan ye ne bɛna baara k'o kan société bɛ créer mais société bɛ kɛ association bɛ yen sisan société bɛ k'o ta ye voilà donc jeliba bɛ to a nɔ la mais jeliba bɛna baara kɛ comme société privée bɛ cogo min na ne kɔni ka ye ɲɛna ye o de ne bɛna o de yira comitéw la u ka sɔn o ma an ka baara k'o la an bɛ société dayɛlɛ mais société actionnaire kelen de b'a la actionnaire ye jeliba ase mun bɛ exister san comme ça an bɛ baara kɛ n'o ye ka taa o sira kan ayi sɔrɔ bosoba tɛ na ni kasabi ye jeliba de b'a ka baara kɛ a ka société kɔnɔna na compte rendu bɛ kɛ jeliba de ye mais sɔrɔ bosobaga wɛrɛ tɛ na k'i bɛ don a kɔnɔna na an bɛ cogo min na tan an bɛ to ten mais société de bɛna baara bɛɛ kɛ sisan mais société tigi o ye association ye voilà o ye jeliba ye an bɛna baara kɛ ten n'o tɛ n'a kɛra ten ne bɛna san bi n'an ye société capital dayɛlɛ n'an ko 100 millions ni ne taara 60 millions ɲini ka na ka 60 millions d'action san an tɛ kuma tuguni a kɛra ne ta ye ni mun diyara n ye n b'o kɛ o jeliba dun bɛ yɔrɔ min na mun mana diya ne ye ne tɛ se k'o kɛ o parce que textes bɛ yen et puis i b'a dɔn mɔgɔw fana bɛ yen i bɛ ka mɔgɔw de mara société i bɛ ka wari de mara i bɛ wari ɲini dɔrɔn de la o de y'a yɔrɔ ni différence ye n ye yɛlɛma don secrétariat général la u ka baara kɛcogo n ye yɛlɛma don a la n tila ka poste wɛrɛ créer mɔgɔ mun b'a occuper match ko dɔrɔn na quoi pour que ni match bɛ jouer don min na o tigi ka baara bɛ kɛ réunion technique ko licence ko o de bɛ kɛ ban kan changement ko pour que ka secrétaire général adjoint ka baara alléger ka bɔ o la quoi o taa ni ka segin ka ca a ka se k'a ka secrétaire général adjoint y'a yɛrɛ baara kɛ rugby a b'an ka statut kɔnɔna na f'an k'a lakurakuraya donc n ye mɔgɔ fila nommé hali n'u tɛ rugby dɔn mais n b'a dɔn mɔgɔ minnu don u galabu ka kɛnɛ u bɛna nɔ bɔ a la n ye ko wɛrɛ mun kɛ football féminin n y'a mɔgɔ yɛlɛma n nana ni mɔgɔ dɔ ye mun ye football féminin ko kɛ ka taa ɲɛfɛ kosɛbɛ ka barika don a la ne ka souhait yanni saison ka ban i n'a fɔ équipe b'an bolo cogo min na san an ni équipe de bɛ association na mais an k'an yɛrɛ ta sɔrɔ k'a daminɛ ka yɛlɛ justement o yɔrɔ la an y'a ye k'a fɔ sanba sini joliba ka ligue des champions na a tun ye football féminin créé
a créelen don a bɛ halisa mais ani mɔgɔw de jɛlen don mais an bɛ fɛ ka baara taabolo yɛlɛma football féminin kɔnɔna na. o de bɛ n kunkolo la quoi. athlétisme fana athlète kɔrɔ dɔ bɛ yen a ye jeliba yɛrɛ kɛ ka tɛmɛ n y'ale ta k'a bila athlétisme kunna a ka baara kɛ yɔrɔ sisan an bɛ yɔrɔ min na directeur sportif tɛ jeliba la bon commission technique mun bɛ yen mɔgɔ mun bɛ balontan dɔn yɛrɛ a bɛ sport dɔn n y'o mɔgɔ dɔ ta k'a bila yen ka tila ka jelibaden dɔ ta k'a bila a kɛrɛfɛla la u bɛ se ka baara kɛ cogo min na parce que ne ka objectif ye fɛn mun ye jeliba kana kɛ équipe première dɔrɔn ye bɛɛ k'i yɛrɛ ye a kɔnɔna na centre b'o la centre yɛrɛ de ye baara gɛlɛma yɔrɔ ye n ye mɔgɔ dɔ fana nommé a tigi bɛna centre i n'a fɔ centre trésorier balontan ani basketi trésorier a tigi bɛna fila bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ donc sisan ale de bɛna occuper a bɛɛ la denmisɛnnin mun bɛ inscrit o parce que an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye centre jeliba centre mɔgɔ si tɛ foyi dɔn a kɔnɔna na ne t'a dɔn hali sini centre bɛ 100 sɔrɔ kalo la a bɛ 200 sɔrɔ ne t'a dɔn mɔgɔ mɔgɔ mana na i b'a essayer k'a ɲɛnabɔ solution t'a la mais ne ye mɔgɔ min bila a la sen na a bɛna ɲɛ sɔrɔ centre ko la denmisɛnninw bɛna jeliba la u bɛ bɔ yen i b'a sɔrɔ u bɛ taa club wɛrɛ la licence bɛ taa dilan u ye an ye joueur caman de perdu ten nin ko ninnu bɛɛ f'u bɛna siri nin bɛɛ la ka ɲɛda kura di o baara taabolo ma vraiment ne yɛrɛ dalen don a la ne ye mɔgɔ bila poste o poste la a tigi bɛɛ bɛna jeni yɔrɔ fɛ san wɛrɛ bɛ dafa yɔrɔ min na aw bɛɛ bɛna ye ɲɛda kura bɛ jeliba kun e ye balontan terrain ko kuma fɔ ne ye fɛn dɔ faamuya jeliba ko la fɛn dɔ bɛ yen n'i b'a kɛ kan'a fɔ quoi n'i y'a fɔ dɔrɔn a tɛ kɛ basket terrain ne ma basket terrain wa kuma ma tɛmɛ ne ni jeliba mɔgɔ si cɛ mais terrain fila tɛ yen bi aw balila k'a ye bon balontan terrain dɛ ne ye erreur de k'a fɔli la quoi donc sisan ne tɛ kuma ka don mais aw bɛna ye n'i kumana dɔrɔn an fɛ yen dɔrɔn n'i kumana dɔrɔn o yɛrɛ ko tɛ kɛ bilen awɔ a banna quoi basket terrain tɛ nin bi ne filɛ nin yan ni ne bɔra jeliba président la bi a tɛ foyi tiɲɛ ne ye mais mɔgɔ min bɛna yɛrɛma kɔnɔ kɔni a bɛna fɔ ko basket terrain fila bɛ yen Basalifu de ye nin jɔ wa a dɔrɔmɛ kelen 5 francs a ma bɔ jeliba kun peut-être mun bɔra jeliba kun forage ji awɔ forage min bɛ yɛrɛma kɔnɔ o ji minnu kɛra a la yen dɔrɔn o dɔrɔn de bɔra jeliba kun dɔrɔmɛ kelen foyi 0 francs a ma bɔ jeliba kun. ni maître Basalifu la sigilen a ye nin wari de bɔ a kunna parce que terrain fila cɛw ni musow dɔrɔmɛ kelen ma bɔ jeliba kun wari bɔ a kun tɛ kuma Basalifu y'a bɔ o tɛ kuma ye ne kɔni ye mun fɔ aw ye n ko basket terrain a dɔrɔmɛ kelen 5 francs a ma bɔ jeliba kɛsi kɔnɔna na wa mɔgɔ si tɛ jeliba kɔnɔ ne ni mun jɛra a kuma ma ni mun nana mɔgɔw yɛrɛ dimina yɛrɛ ko bɛ ka kɛ k'u ma informer ko ne tɛ fɛn fɔ parce que n'i y'a fɔ a tɛ kɛ voilà balontan terrain fana bɛna kɛ ten a k'aw sigi dɔrɔn mais diɲɛ kɔnɔ fɛn bɛɛ ye priorité ko de ye san mun tɛmɛna sa i n'a fɔ k'a daminɛ juillet tɛmɛnen na ka na sisan na jeliba ye entreprise de dɛ jeliba bɛ chiffre d'affaires mun kɛ entreprise caman t'a kɛ yan jeliba ye wari mun baara a bɛ 600 millions sanfɛ miliyɔn 100 ani miliyɔn 20 awɔ a b'o 600 millions awɔ 600 millions miliyɔn 600 awɔ miliyɔn 600 voilà miliyɔn 600 a b'o sanfɛ mais a wari nin kilancɛ a bɛɛ donna balontannaw la sara ni prime a bɛɛ donn'olu la a fanba taara voyage ni fɛn ninnu na fana donc jeliba n'i ye jeliba yɛlɛma ka kɛ société ye a bɛ kɛ grande entreprise de ye parce que a ka chiffre d'affaires fanga ka bon mais san bɛɛ tɛ kelen ye mɔgɔw ma balontan jeliba i bɛ wari sɔrɔ cogo di ou bien i bɛ ka joueur feere ne yɛrɛ nana sɔrɔ joueur bɛ feere da su de la wari yɛrɛ tɛ sɔrɔ joueur feere la fédération bɛ mun d'i ma ani n'i qualifiera ka taa compétition africaine na i bɛ wari mun sɔrɔ n'o tɛ a tɔ Basalifu tɛ se k'a jɔ ni jeliba ye bi
supporteru ka wari bɔ ta tɛ parce que gɛlɛya bɛ mɔgɔw kan quoi o tɛ se ka fɛn ɲɛ quoi a bɛ se ka tile kelen baara ni fɛn a tɛ se ka tɔn ta n'i ye Jeliba lajɛ bi Jeliba balontannaw Mali kɔnɔ yan waso tɛ dɛ mais u bɛ mun sɔrɔ équipe si mɔgɔ t'a sɔrɔ u bɛ condition mun na équipe si mɔgɔ t'a la mais o bɛɛ la ni ko fitinin kɛra Jeliba la dɔrɔn diɲɛ wulila n'a ye salon saison daminɛna fo k'a ban mɔgɔ kelen ka kalo kelen juru ma to Jeliba la mois de juin mun sara an ye mɔgɔw wele de vacances la u ka n'u ka sara ta a ma kɛ yɔrɔ la o mais ni Jeliba tɔgɔ donna ko la dɔrɔn kuma wulila mɔgɔ dɔw taara entraîneur dɔ ta ka na mɔgɔ t'a dɔn cɛ salon an nana ni Budo ye dɔrɔn yɔrɔ wulila fan bɛɛ fɛ aw nana ni deuxième division ye dɛ aw nana ni nin ka buruja cɛ yɛrɛ ma baara daminɛ fɔlɔ ka tɔgɔ tiɲɛ mais dɔw nana ni mɔgɔ dɔ ye a ma deli ka hali denmisɛnnin bon a kuma ya mais mɔgɔ si ma fɛn fɔ o bɛ k'a fɔ non entraîneur bɛɛ n'a garisɛgɛ don n k'a bɛ bɛn o n'i bɛ mɔgɔ ɲɛ voilà u bɛ bila i la quoi voilà u ne bɛ k'i disi la. ayiwa président e yɛrɛ ka vision ye jumɛn ye walasa Joliba don n'a nataw kɔnɔna na i yɛrɛ ka hakilina ta i b'a fɛ a ka kɛ min ye ani tɔndenw ka hakilina ta ye min ye Joliba a bɛ se k'a tɔgɔ to farafinna tɔnbaw olu tɔgɔ yɔrɔ la cogo min na don n'a nataw kɔnɔ i ka vision yɛrɛ ye jumɛn ye Joliba bolo. non Jeliba tɔgɔ bɛ farafinna ka bɔ ne tɛ se ka dɔ fara o kan ne tɛ se ka dɔ fara o kan jumɛn ne tɛ se ka fɛn b'o la quoi Jeliba tɔgɔ bɛ farafinna fan bɛɛ n'i taara farafin dugu o dugu la ne ma taa yɔrɔ o yɔrɔ ni ko Joliba dɔrɔn mɔgɔ min bɛ balontan na dɔrɔn Joliba a kɛra ko équipe wɛrɛ tɛ Mali la parce que Jeliba tɔgɔ a tɔgɔ y'a kelen tɔgɔ de ye quoi n'i taara dugu wɛrɛw la i bɛ olympique sɔrɔ yen i bɛ Real sɔrɔ yen balontan yɔrɔ tɔgɔ yɛrɛ i b'o sɔrɔ fan bɛɛ fɛ minnu tɔgɔ dalen don balontan yɔrɔ la olu tɔgɔ o tɔgɔ bɛ i bɛ taa dugu o dugu la a bɛ yen an dun ta y'an kelen de ye Jeliba dɔnnen don fan bɛɛ sisan ni Jeliba sera ka don Ligue des Champions na san 2 ka tugu ɲɔgɔn na Jeliba bɛ ɲɛda kura sɔrɔ parce que o dɔrɔn de bɛ se ka na ni wari ye balontan ye fɛn sugu dɔ ye joueur b'i bolo i b'a feere ka wari sɔrɔ mais n'i y'a feere i ma se ka mɔgɔ sɔrɔ mun b'a ka baara ɲɔgɔn kɛ i bɛ affaibli bon ne b'o problème na depuis saison banna ne b'o problème kɔnɔna na Jeliba joueur bɛ yen dɔw bɛ yen u bɛ da ka wuli ni taali dɔrɔn ye bon hali ni mun ye pasi 2 kɛ dɔrɔn o bolo f'a ka kɛ professionnel ye ne tɛ fɛn dogo Jeliba supporterw la k'a daminɛ saison banna ka se bi ma n ye proposition 2 de sɔrɔ joueur 2 sinon a tɔ bɛ taa ye kuma de ye kuma ye ten Boa Keita Bokari Keita u ye proposition kɛ k'u b'a ta Tunisie club dɔ don u ye wari mun sɛbɛn ne ko ne yɛrɛ bɛ se ka nin d'aw ma awɔ ne ko ne yɛrɛ bɛ se k'o d'olu ma donc vraiment ne n'aw tɛ kuma ni agent ne ka téléphone bɛ fa agent weleli la don o don ni mun ye n wele agent n b'a f'i ye non ne ni tɛ kuma ni club b'i bolo n'a bɛ Jeliba joueur fɛ ɲɛmɔgɔw de bɛ Jeliba la Jeliba ye tɔnba de ye a club ka lettre sɛbɛn Jeliba karisa bɛ jouer fɛ yen anw mago b'a la aw ko cogo di ou bien nin de b'an bolo k'a d'aw ma karisa bɛ jouer fɛ n'i y'o lettre sɔrɔ jaabi mun kan ka k'o la n b'o jaabi n ye Bokari ka mɔgɔw wele ko ne ye wari f'u ye n'aw nana nin ye ne b'a dɔn ne bɛ nin d'aw ma ne bɛ se ka Bokari ɲɔgɔn 2 ɲɔgɔn 3 sɔrɔ ka na Bokari remplacer Jeliba kɔnɔ mais n'aw ma se o montant ma ne tɛ n da don aw da la u y'a da tulu la k'a da jaba la ne ko vraiment kari filɛ nin ye ne ye joueur ni contrat b'i bolo Jeliba la i ka contrat ma ban décision ye anw de ta ye ni contrat banna yɔrɔ ma nin ja t'a ye Jeliba supporterw aw kana kɛ ko ni joueur nin taara an ka ko bɛɛ tiɲɛna o tɛ diɲɛ kɔnɔ quoi a y'aw accrochelen bɔ balontannaw la n'a y'aw accroché balontannaw la kojugu aw bɛ dirigeant ka baara gɛlɛya fɔlɔ chantage bɛ Jeliba ka ɲinɛ a ma ban gardien dɔ bɛ yen bɛɛ bolo n'a tɛ Jeliba la an sara a kɛra cogo di gardien joli tun bɛ yen i bɛ Jeliba bolo sa voilà joueur tɛ Jeliba sanfɛ n ye proposition 2nan sɔrɔ jɔn ye Alu Dunbiya ne kɔni dalen don a la ɲinɛ Alu bɛ taa bɛɛ k'a bila kunkolo la peut-être papier ko bɛ sen na
et puis ma gɛlɛya don a la parce que n y'a bila salon a kun kan ka taa minnu y'a essayer k'u b'a ta u m'a kɛ ni bonya ye ne fana ko non a bɛ tan de a tɛ taa anw de ka joueur don parce que o y'a sɔrɔ alu ye contrat signé an fɛ alu ye contrat signé an fɛ dɔrɔn tile damadɔ ko non a tɛ kɛ ten ni an ma ko kɛ bonya kɔnɔ jeliba ye tɔnba de n'an m'an bonya ni e bɛ se ka mun kɛ fana club min bɛ fɛ ka taa n k'o kɛ joueur bɛ to yan alu ye ballon ta a daminɛ na a y'a sen traîner mais saison sera yɔrɔ la a ye ballon ta a y'a jɔ a jɔyɔrɔ la donc ko bɛ ten cogo la joueur damadɔ bɛ yen bɛɛ b'a kuma na Sissoko mun filɛ nin ye ne ma proposition sɛbɛnnen sɔrɔ fɔlɔ ko Sissoko tɔn b'a nɔfɛ a k'a sɛbɛn k'a fɔ ko fɛn ne m'a sɔrɔ Kader bɛɛ bɛ Kader ka attitude dɔn Kader fana taali b'a kunkolo la mais ma sɛbɛn sɔrɔ ni mun nana ni proposition ɲuman b'i bolo ne tɛ don mɔgɔ si n'a fɛn cɛ mais i bɛ tɔn bonya dɛ voilà i bɛ tɔn bonya balontanna n'i ko k'a ka contrat signé fɛ a bɛ taa wari f'i ye n'i ko non a b'a fɔ ko non n'o tɛ ale t'a signé mais n'ale tatuma sera a b'a fɔ e k'a bila ten ka taa ten o tɛ se ka kɛ o tɛ Jeliba la dɛ n'i nana Jeliba la Jeliba bɛ tɔgɔ d'i ma a bɛ da d'i ma a bɛ da yɛlɛ i ye a bɛ da yɛlɛ i ye mais da fana yɛlɛli kan de b'a la dɛ i y'a faamuya n'o tɛ n'i nana ni e mɔgɔ mun i kotelen don 5 n'i nana Jeliba la i bɛ taa 10 la parce que bɛɛ b'a dɔn i bɔra yɔrɔ min na donc o fana n'a sara de don o balontannaw tɛ n'anw fɛ yen gansan o tɛ n'anw fɛ yen gansan i bɛ wari i bɛ wari sɔrɔ en même temps i bɛ tɔgɔ fana sɔrɔ Mali kɔnɔ yan Jeliba de bɛ entraîneur kɛ entraîneur ba ye Jeliba de bɛ joueur kɛ joueur ba ye voilà. Ok président an bɛ continuer o ntolantan ko nasira fɛ baro kɔni bɛ ka avancer ɲinan san kɔnɔna la ala y'a kɛ doublé kɔfɛ an ye ntolantan dɔw minnu garder la yala renfort minnu fana nana ɲina président u nana nasira jumɛn fɛ an man ka laɲiniw de tun don wa ou bien ntolantanw taara condition jumɛn na Massaly Fusi nin question diyara n ye kojugu quoi Jeliba kɔnɔna na bɛɛ bɛ fɛ ka fɛn bɛɛ kɛ ne m'a fɔ n'i ye joueur ye n'a ka ɲi i b'a ŋaniya da a ka n'i ka club kɔnɔ mais balontan i kan ka kɛ professionnel de ye mɔgɔ min ka baara ye mun ye o b'o kɛ Amani an kɛlen k'a kɛ champion ye ani Amani kumana a ma tile 2 yɛrɛ bɔ a nana wagati min na an ye contrat kura signé yan'a ka taa a ye liste bɔ ka bin voilà ni ne tun ye n ka effectif ye ɲinan n bɛ fɛ ka ninnu garder ninnu mago tɛ se nin ma ninnu fana liste filɛ nin ye a y'aw jija aw ka ninnu ɲini ka di yan a dɔw bɛ Mali la yan a dɔw bɛ kɔfɛ an ye baara k'o de kan Basalifu ma wuli k'a bɛ taa joueur ɲini ka na di fɛn ma n tɛ kuma munumunu koyi Jeliba mɔgɔw yɛrɛ Jeliba dirigeant yɛrɛ u bɛ caman taara kuma dɔw yɛrɛ y'a ne essayer k'u bɛ ne wele ka taa n sigi yɔrɔ la pour que ka kuma fɔ ne ko ne tɛ don o la ko Wasolo ani Segu Keyita aw de bɛ recrutement na Jeliba transfert kɛ n bɛna fɛn dɔ ɲɛfɔ mɔgɔw ye transfert entraîneur ni direction technique bɛ direction technique financier minnu bɛ wariko ɲɛma ani président olu de ka baara don ni transfert kɛra ka ban tuma min na sɛbɛn bɛ di secrétaire général ma a essayer ka nin qualifier bɛɛ n'a ka baara de don ɲinan an ye baara k'o cadre de kɔnɔna na mɔgɔw wulila ka mankan kɛ dirigeant dɔw yɛrɛ a ma diya u ye ko tɛ ka sara u la joueur bɛ ka transférer a sarali la a ma sara la i bɛ mun de kɛ wari bɛ bɔ tɔn de kun wari yɛrɛ tɛ ka bɔ tɔn kun sa bi na kuma ma ɲi quoi mais ni joueur kelen bɔra la transfert fɛn fɛn kɛra a wari ma bɔ Jeliba kun fɔlɔ bon an ka tɛmɛ o kan ni mɔgɔ ma sɔrɔ ka wari avancer joueur bɛ taa k'an bolo da an cɛ ka kulomajɔ la nin bɛ dan sikɛ bi don kibaru la min labɛnna k'a lase aw ma balimakɛ Abdulaye Kanta fɛ Kanta Media jasiraw kan ani aw min b'a la k'an lamɛn radio Keleya ale ka fiɲɛ tulukala kan foli k'a lase aw bɛɛ lajɛlen ma an b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuhu
ne bini wo silamɛw ye u ko tulo don ka langa ina. Kantan Media a lajɛbagaw a filɛbagaw a kanubagaw nin ye kunnafoni ka bɔ Kantan Media a ɲɛmɔgɔso yɔrɔ la u k'u b'a da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan aw minnu bɛ yen k'aw ye Kantan Media kanu k'a ka baara kɛcogo kanu k'a ka baara kɛcogoya ka kɛ o fɛ Kantan Media ko k'a b'a da aw tulo kan nisɔndiyalen k'a fɔ ko min y'a ka baaraw ye olu bɛ se ka yiriwa cogo min na aw bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ ka taa fɛ cogo min na a bɛ se ka kunnafoni d'aw ma kunnafoni balolen don aw ka diinɛ aw bɛ se k'o faamu Kantan Media fɛ cogo min na Kantan Media ko a b'a da aw tulo kan walasa o baara in ka se ka kɛ aw nimisi ka wasa Kantan Media fana nimisi ka wasa k'u mago bɛ minɛn dɔw la minɛn ninnu bɛ tali kɛ i n'a fɔ kameraw walasa aw bɛ se ka ja ɲumanw sɔrɔ cogo min na kamera piyo a fɔ o ma ko terepiye fo ka taa se ordinateur ma Kantan Media ka baara olu bɛ se ka yiriwa cogo min na Kantan Media a ko ni mɔgɔ min fɛ k'a dɛmɛ ni minɛn ninnu dɔ ye k'a san ka d'u ma fi sabilila Alahu Taala jati kama walasa Kantan Media diinɛ sira kan Kantan Media kunnafoni sira kan aw bɛ se ka wasa sɔrɔ cogo min na Kantan Media fana bɛ se ka wasa ni a ka baara ye cogo min na nɛgɛjuru siraw aw bɛ se ka olu wele 69 33 57 06 walima Orange 79 02 77 13 Kantan Media a ɲɛmɔgɔso a ko ale dalen b'aw ka faamuyali ko ɲuman na wa aw bɛna se ka dɛmɛ kɛ walasa Kantan Media aw bɛ se ka aw kunnafoni ka diinɛ ɲuman ka se k'o fɔ aw ye cogo min na Alahu Taala k'an bɛn sababa ma wassalam. Ne bini wo silamɛw ye u ko tulo don ka langa ina.